sani ale kata tunga la a ye mori baaraw de kɛ yan kata tunga la mori min ye baara k'a ye a y'a sara mori u ka juru dɔ tɔɔra ale la ale taale tunga la sisan diina faamura sunna faamura mori ka juru min bɛ ale la a b'a sara hari bi wa Ibn Usaymin rahimahullah a ko ninnu n'a ɲɔgɔnna ɲininkara u la ni mɔgɔ min taara kolon fili nafɛ a ye kolon fili ye a ka juru tɔɔra i la mais e nana dɔn ko ka taa kolon fili nafɛ a tɛ bɛn ka kolon filina sara a tɛ bɛn i nana o dɔn i bɛ wari in kɛ cogo di a ko i tɛ taa wari in di kolon filina in na ma e fana tɛ to n'a ye i b'a sarakati de e b'a bɔ i bolo i tɛ sarakati parce que an tɛ tɔnɔ fila fara ɲɔgɔn kan nafa fila fara ɲɔgɔn kan e fana bolo e taara kabaya ka baara k'i ye k'a fɔ i ka to ni wari in fana ye nafa fila tɛ fara ɲɔgɔn kan i bolo hari ni tɛ taa ale a d'a ma tɛ daga i ka taa di ale ma mais a kana to e fana bolo a di mɔgɔ dɔw ma a dɔ hɛra sira dɔ la a tɛ to e fana bolo dɛ a dɔ hɛra sira dɔ la donc Ibn Usaymin rahimahullah ni ɲɔgɔnna a y'a jaabi nin cogo de la donc an b'a fɔ nin tigi fana ye wari kana a di mori ma tuguni kana d'a ma mais e fana kana to n'a ye a dɔ hɛra sira dɔ la i ka kisi ka bɔ a ma a ka fini bɛ bɔ cogo di musow bɛ cɛ bon ko dɔ ko information militaire ko n'olu b'a kɔnɔ n'u taara yɔrɔw dɔw la k'u b'a fɔ u ka furali kɛ donc u b'a fɔ bɛɛ k'i ka fini de bɔ fana farikolo furakɛli bɛ ou bien ka yɔrɔ fura tegu ni ko ni taara furakɛli yɔrɔ la k'i farikolo furakɛ maana ni taara dɔgɔtɔrɔ fɛ minnu b'u furakɛ k'o b'a fɔ e k'i ka finiw bɔ k'o bɛ cogo di o min ye cɛ ɲɔgɔnna cɛ a tɛ daga i ka lawura lajɛ dɔɔnikɛbaa ko nin sugu i mako bɛ dɔgɔtɔrɔ mako bɛ yɔrɔ min na i farikolo la i b'o de bɔ a ka baara n'a ka yeli ka da o yɔrɔ la darura hakɛ a mako b'i ka yɔrɔ min na ale ka yeli n'a ka baara a ka da o de la ni a bɛ se ka da o la mais ni bana sugu dɔ de bɛ e la fo finiw bɛɛ de ka bɔ o ye darura ye baasi tɛ kan bon hari ni sunnen don a tɛ ka sun tiɲɛ donc ni darura de don ko fo e ka fini bɛɛ ka bɔ bana sugu min b'i la tɛ ɲa fo fini bɛɛ de ka bɔ o ye darura de a daruratu tubihu mahajurat donc a tɛ fɛn k'i ka sun fana la ni hari ni darura musema olu bɛ se ka yɔrɔnin dɔ bɔ e farikolo la k'u ka baara kɛ mais e taara dɔgɔtɔrɔ min fɛ bana de bɛ e la hari ale mako bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka da o la dɛ mais a ko ale t'o kɛ fo i k'i ka fini bɛɛ de bɔ dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ fana tɛ ni e bɛ se ka taa i ka bana furakɛ ale fɛ ni nin tɛ darura don i kan toujours a kɛra darura y'i ma ni i ka fini bɔ baasi t'i kan ni darura de nana n'a ye bon ko dɔw ko misiri jɔtɔla k'u ye misiri dingɛ sen ka fɛn dɔw de don misiri kɔrɔ ko fɛn min don o ma fɔ misiri sali bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ suw de don kaburu n'a bɛ misiri kɔnɔ sali tɛ saha kɔnɔ mais n'a y'a sɔrɔ kaburu in bɔ fɔ dugukɔrɔ misiri duguma dɛ bon misiri jɔlen don sanfɛ kaburu in b'a ayiwa a kɔrɔ dɛ sali bɛ saha misiri kɔnɔ mais n'a y'a sɔrɔ ni kaburu de don a bɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ sali tɛ saha misiri kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ min don komi sɛbɛnw ni fɛn n'olu de don u y'u don misiri kɔrɔ min y'u dɔw kɔrɔ fulan ka fɔ na junubu b'o de la mais misiri in sali fɛn t'a la bon ko muso min bɛ bolo a banna ka hijabu ta
bon koni eye hijabu masirile nunu sako dama puru sani ani hijabu ewa sobe nunu kadeli obe chogode aja kwalen bi ka de folo ki muso wajibi aka hijabu de ta hijabu yala ka wajibi de koy hijabu ta hari sunna hijabu ya wajibi de qur'ana kono hijabu ya wajibi de ci den kadita salen kono mogo ye mumini muso de islam muso de wajibi len be ka de ka hijabu ta hari ni ce mi nyamra nay a wajibira yire de ka donc a wajibiya aka hijabu inde do no seminu nyinin kana nyona ma ni muso banna ka hijabu do akoy ba wajibi aka hijabu do na banna ka hijabu do ka boy fana ka bali boli de la kato sokono afana kana bo akato sokono asori so nyode me kana hijabu masirilen kala na beta mo were ka muso trompe nay na ya soro ye mo ye ibe kin kono mo bi laje mo bi ka demba ya laje nu ye hijabi masirele nye ala mo were ka muso be se kata ladege hari karasa ka muso fule ni hijabu de bala abe mo were ka muso cinya bolo ka wali cew fitna tenema de iba wajibiya aka hijabu de ta ube akato sokono koni ye salijita kanyame sogodo asahalendo cide nyinin kada aneta wadda min luhumil ghanami qala in shita ko yala nanye basogo anyodo an ka salijita len ko fe an ka saga an ka salijika kuna kadi sinu fenti ka salila ko aneta wadda min luhumil ibli qala na ko yala nyame sogo nanya adu an ka salijita len ko fe an ka saga an ka salika ko kuma sahalen nyabo sogo duni be salijitiya mu junubu bila ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nar alakum mu'minu aw yirku anaka demba ya aw lasira jannaba tasman rijalu qawwamuna lan nisaa ala ko ce ne ala yede ke jobaga ka joni musoy oli rijalu alayhinna daraja wa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an rayatihi na bora junubu bika bo ko karamo do ko ce kunna die moye min ka dem folo kera muso ye kuma sabati lente ninye ko be misali ta cide kuma sabati lente ninye min ko ni sabatira ahmad ibn hanbali ni do nana ma kenne ka muso jingena aye dem muso de soro ahmad bi du susuma abafo waladati lin nabi al unsa abafo an kan nabi nyuma dem muso aye dem muso de soro ahmad ben nim fo mo ni ko muso jigna ye dem muso soro aben nim fo ye pour ki du susuma ka fo haran kan nabi nyuma aye dem muso de soro wala ma ka fo ko ye kunna diata man se kunna diabe ala de bolo bon ko do nyin kali folo ko ni muso bila ko ni muso bila ko ba fa ka to so kono ko be chogodi muso be to so kono kayida de mina ni ka muso bila bilali folo de do be bilali fulana bilali madda fa sabai ala ko ولا يخرجهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا ياتين بفاحشة مبينة ala ko ni ye muso bilali folo ube fulana akoy kana muso imbo ikaddu kono akay damine ikaddu kono e kana bo muso nyere kana bona yere fana fona ya soro muso ye kollan kolonke ite se ka mari ka sokono wala ibe se ka labba kata ka idda ke rore menni ote akato ika sokono de fukata idabba ala ninde fo ni bilali da fara sabaye abeta idamina yoro were ka sote hari na ma idamine ka sokono me muso idabba nen kofe aja ko lente ko akato ka sokono ni e yere de tayi ka duye de e ye muso bila aka idabba na e ye tayi ka sokono nay muso toli ka sokono na bola be ede bolo ni yere ko muso ma den korobale umba bolo nje na naye to sokono ika to ika den koro ede ka hakedo
basi tala muso be se ka to so kono ni yere hijabu de be abe hijabu de kani wali muso be kelenye ete se kaye ite se kaye ni hijabu tala ina te lankolonya abe so kono abe komi wali cheni wali muso abe ke so kono o chogo de la aba far kurbe hijabu ila itaye ina te lankolonya abe to aka de ngoro me nima je no ye ede tayi ka duya be bode abeta ka faso de kono obe abeta yoro mi abeta yi ñinin kali fulanna be bo koni ka muso bila a wajibilen be ka a bila sababu ka fɔ bangebagaw la ni e y'a bila hari ni ma bila sababu fɔ donc o ma wajibi ya ika o de y'a to tuma min do y'ale Hasan al-Basiriw ɲininka ko n kan kin denmuso di jɔn ma a ko i ka denmuso di Ala ɲɛsiranɲɛbaga ma n'a y'a kanu a b'a mara a b'a bonya n'a mi denmuso kanu a b'a bila t'a lebu Hasan al-Basiri ko Ala ɲɛsiranɲɛbaga ye nin de don dɔ la salafu dɔ a y'a ka muso b'a bolo lebu min bɛ muso la ni muso dɛsɛra ka bɛn u y'a ɲininka ko la a ko ne tɛ n ka muso lebu fɔ mɔgɔ ye tuma min muso bilana u nana ɲininka ko sisan i ka muso i y'a bila kaba lebu min b'a la fɔ a ko ayi a kɛra walimuso ye kaba ne tɛ walimuso ka lebu fɔ donc a wajibilen ci ka ko i ka muso lebu fɔ ni e ye muso bila e k'a bila mais ni tora ka lebu fɔ o bɛ kɛ sababu ye ka muso nege bɔ ɲinibagaw la donc lebu min b'a la ni lebu in man ka dɔgɔ ni mɔgɔ min y'a ale yɛrɛ ɲini sa ale yɛrɛ de b'a ka lebu fɔ ou b'a ka walijo b'a ka lebu fɔ a ye mais a ma wajibi e ka ko n'i ye muso bila i k'a ka lebu fɔ e ko bon ko ni mɔgɔ min ko i muso ma ni haramu siɲɛ 100 a ma deli k'o fɔ a ka muso ye fana a diminara kojugu da a y'o fɔ kelen wasara kafara kelen b'a bɛɛ wasa siɲɛ 100 kafara kelen b'a wasa n'u bɛɛ fɔra ɲɔgɔn kɛ ten u bɛɛ fɔra ɲɔgɔn fɛ ten de kafara kelen b'a wasa n'a nimisara muso nɔfɛ ni haramu kafara sɔsɔli nana haramu yi kuma caman b'a la dɔnnikɛbaaw bolo o la hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi a fɔli ma i muso ma parce que a bɛ malikama jaabi in kɔni la ni kun muso ma ɲɛ harama ko n'a y'a sɔrɔ i donna ni muso in ɲɛ ko fo cɛ wɛrɛ k'a furu sinon tɛ se ka taa o de bɛ malikama jaabi la a bɛ majaabi wɛrɛw la Sheikh Abdulaziz Bunbaji bɔ de kan ni ko i muso ma ɲɛ haramu hari n'i ma jiharu fɔ jiharu kafara de bɛ kan ka jɔnkan hɔrɔnya ou bien ka miskine 60 la dumuni ou bien ka kalo fura su ko tugu ɲɔgɔn na Ibn Baji bɔ de ka haramu la ni ye kuma fulana ye kuma sabanan a bɛ dɔw bolo ko ni ko i muso ma ɲi haramu n'i ma jiharu fɔ kalili kafara de b'i kan kalili kafara i bɛ miskine 10 la dumuni ou bien i bɛ fɔra bɔ ou bien i bɛ jɔn ka hɔrɔnya ninnu saba i b'i ka so la ni ninnu saba se t'i ye i bɛ tile 3 so nin tɛ kuma saba ya kuma 4 na bɛɛ alladhinatu da'ima li muslim wal ifta ulu be fatawa kɛ ni o ye ni y'a ŋaniya i donna ni muso min ye ko ni y'a haramu ye an b'i ɲininka de e ko i ka muso haramu e ka ŋaniya mun ye ni ko ne ka ŋaniya haramu ya n y'a bila de a bɛ kɔnti bolo bilali kelen ye a bɛ kɛ bilali kelen ye mais ni ko ne ko n y'a haramu de dɔrɔn ne ka ŋaniya tɛ bilali ye kalili kafara b'i kan kalili kafara o b'i kan i bɛ misigine 10 la dumuni ou bien k'i fɛra bɔ ou bien ka jɔn ka hɔrɔnya ni saba i b'i ka so la ni sera ka min kɛ ni saba si se t'i ye i bɛ tile 3 so donc kuma sabatilen bɛ n'an b'a fɔ o ye nin de ni ko i muso haramu ye i donna n'a ye i bɛ ɲininka i ka ŋaniya la e ka haramu i laɲini mun ye ne ka laɲini n y'a bila de a kɛra bilali ye ne ka laɲini tɛ bilali ye ne y'a haramu de dɔn i bɛ kalili kafara bɔ a bɛ dɔn hari ni y'a fɔ i ye haramu in fɔ siɲɛ 100 de kafara kelen de bɛ bɔ
Tegu ni koko aleteya aya ka dugu fo ko ale bɔra ye ko hara ko ale bɔra ye bon k'u ye ci bila ale ma ko ɲɔgɔnye dɔ de bɛ Bamako yan ko ahli sunna jama ka ɲɔgɔnye dɔ bɛ yan ko a nana o ɲɔgɔnye de la bon ko nin tile fila ɲɔgɔnye ko a taara a y'u lamɛn komi a delila k'a mɛn ne ka dɛrɛsiw la nko ko ni a lɛsiri tɛ kuranna ni sunna ka tɛ tiɲɛ ka tɛ ala ta kan laban t'a la donc ko ale y'a sɔrɔ u ye ahli sunna jama ko min fɔ ɲɔgɔnye in na ko o tɛ ɲɔgɔnye in na ko kun min fɔra olu ye ko ale m'o sɔrɔ ye ale m'o sɔrɔ ɲɔgɔnye in kɔnɔ bi ale ye kumaw ta u ka kumaw bɛ lamɛn u bɛ mun fɔ k'u ka taabolo n'u ka taacogo dɔn a tɛ ahli sunna wal jamaa kan ale y'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan bɔra ye bon ko sisan ale ka ɲininkali bɛ juman kan nin tile fɔlɔ ale b'u ka lamɛnni min na junubu b'a la wa junubu t'i la o la ni e welela de k'a fɔ fɛn ye ko dɔ ye i y'a lamɛnni kɛ lamɛnni in kɔnɔna e ɲana o ko dɔ de mais i nana dɔn kumaw ni lahala kɔnɔna ko o ko tɛ e y'i ka minɛnw ta i bɔra ye fɛn t'i kan min bɛ ka i fɔle k'o de kɛ ni ko naani bange nin ko nin tɛ sunna kan nin tɛ kuranna kan nin tɛ sunna kan ala fahamu salafu salih min bi i kan n'a y'a sɔrɔ se bɛ e bɛ se k'u dila k'a fɔ ne nana ka réunion na ko ahli sunna wal jamaa de mais ne filɛ ka kuma minnu mɛn aw la ani ko minnu filɛ yan ninnu tɛ ahli sunna wal jamaa ka hakilina kan dɛ ne bɛ min ɲini aw fɛ an bɛ ka sage ka taa kuranna ni sunna ma la fahamu salafu salih ni yɛrɛ y'a dɔn nin kɔnɔnaja in tun bɛ se ka kɛ a bɛ mina i b'a kɛ mais ni yɛrɛ y'a dɔn nin kɔnɔnaja tɛ se ka kɛ ou bien hali n'a kɛra ye a tɛ mina e ɲɛ b'o la cogo min e ka kuma dɔn yɔrɔ tɛ yɛrɛ de fewu i y'i ka minɛnw ta i bɔra ye foyi t'i kan ko dɔ ko ale tun bɛ ala sɔsɔw la mais ale ye dahiru gɛlɛnw kɛ a yɛrɛ kan ko n'a taara ala sɔsɔw kan a b'o lahiruw kɛ ale sagira ka taa ala sɔsɔw kan bon ale b'a fɛ ka tuubi sisan a bɛ mun kɛ ni lahiru gɛlɛn min don n'a y'a dafali dɛ n'i y'i dafale dɛ ni haramu ko ni ne sagira ka taa ma tuguni n bɛ tile saba su ala ye donc ni sagira ka taa ala sɔsɔ ma tile saba in suni b'i kan parce que tile saba in ye ala bato de ciren ko ni mɔgɔ min y'a dafale ko i bɛ ala bato ni y'i dafale ko i bɛ ala sɔsɔ i tɛ ala de sɔsɔ masala ni e y'i dafale de ni ala ko ni ɲuman min filɛ ni ne y'a kɛ n bɛ dolo min est ce que hali n'i ye o ɲuman in kɛ an b'a fɔ i ka dolo in mɛn parce que o ye ala sɔsɔ de i t'o kɛ mais n'i y'i dafale ni ala bato de ye donc dafale in fana i m'a bɔ a sira fɛ ala bato in b'i kan dɛ e tun bɛ sigirɛti de min i ko ni ne sagira ka sigirɛti min bɛ tile saba so ala ye ni sagira ka sigirɛti min tile saba in suni wajibira i kan ni sagira ka tuubi ka taa ala ma dafale in y'i minɛ i bɛ tile saba in fana su
bon ni ñinen kali fula de ke bebe dilo lembe ñogon na ñinen kali folo ko salo lu ka misiri la tafsir min kera ha ko sungalo tafsir min kera u ka misiri la ko tafsir be dafa domi abe ba domi ko ya ke ka jama dalaraje wo ka dumuni baw ni fewun to be cogodi ha Kurana min jigila fo sungalo la wa bon ala kambe sawama ko salo ye Kurana jigi min ke ka misiri la bo ko komi kunu ye kunu kere bo ko bo ke domini tobi donye ka ke wolima ye salo ye Kurana jigi min ke balma nunu ye bidia de dina kono lesirite nunu na dina kono Kurana yere kalani ni Kurana jigini an kano ke ewa dumuni batobi ni dumuni koye akake ala de kama an ka mogo wele kata alama ala kama Kurana ni ewa nin kado chama di min fule ne yani nin dumuni chama ni wolima chama min fule ne nin korodo ye ka hada madon talo ka boddu sun kala shika ka jinya kanu do mogo duskun kono ci don tumbe min fo ya qaumi ma salitukum alayhi min ajri ini ajriya illa ala Allah ciden be ba fo kam mugon fule ka ciden nya min la saw man te saranyina au fe ne ka sarabe ala de la donc dina konni Kurana kala ne ni wajulu ni tawsiri ukake ala kama koye ulu fana kana ke dumuni yoro ni wolima yoro ni kantigali yoro ye anko ulu ke ala kama koye fantaw be se ka nafasuru la chugomi ukana ke dumuni downye donc ambe min fo lesirite nonu na dina kono lesirite Aba Musa haru be min fo ko Aba Musa al-Asari utara oko ukaddelila ye uye faranyogon kam minke Kurana kola ko Umar ibn Khattab ko ya Aba Musa al-Asari nya Maria ko ka kalambaga faranyogon ka ko ni nyewulu kaddelila ulu ka salafu fule balmo tanni hadisan ni sahih Muslim ko kitabu jaka Muslimu ben ni ndo jaka bonda de la babun idha kana li ibn adam wadiyani abutaqa salisa yabutaqi salisa uye bonda lo yoro juma ki bajinyala Muslimu ye bonda nyo o yoro de la ko hadama de ni ye dinga fala ko flafa wanna folo la kadi hadama de ma ko abe sabana nyini hadisa ndonna o yoro de la Umaru kanya markante de Aba Musa al-Asari re de busra ako fengo fenya qari ye Qur'ana kala naw ku kana mamu go were fara nyugon kade ulu ye bede wele kele Aba Musa al-Asari ko kalamba ko doronde kana ale ma ke jamal dalaje ko be kana de ako Qur'ana kalamba de kana Qur'ana kalamba mu go keme saba nyugona tarafe Aba Musa ye munke ayu waju ayu nyamariya folo ku ka Qur'ana kala u ka barake nay ku waju ku ka jinya bila ale Qur'ana karamba wajure ku ka jinya bila ako pasike kwa tumbe aya de la ulu tumba kala Qur'ana kono aya la ija kana li ibn adama wadiyani la butaga salisa kunnin tunye aya de ku ulu tumba kara Qur'ana kono ko mi atushara aye Qur'ana kalambago hakili jigo odela donc aw fana kana jinya nata da Qur'ana kala na jinya bila kani nata da jinya ka kani nata da jinya na foloka Aba Musa al-Asari kuma fulana ayu wajuni minye ko fana tumbe Qur'ana aya la tusera ni hakili panno ko hadisaina donc Aba Musa al-Asari kala nyine munye aye encourage ka Qur'ana kala aku ka e wa Qur'ana kala chaya uka baraka ne Qur'ana e ayun wewa u bajinya la defana ka Qur'ana kalambago wele ku bajinya la mais en temps wele la kata mobile de duma est-ce que nous beska comparer antara Qur'ana kalambago fara nyogon ka jinya de yirula
ka jinya kanu dola ka jinya takaduma ale yu fara nyogon ka kuba jinya de la ayata hadisa la je muslimu kono babu ja kana li ibn adam wadiyan labtaga salisa donc ambe min fo nin qur'ana kalaw kake Allah de kama qur'ana kalambaw yere kabba ala au kabba jinya de ma o de ato Sheikh Albani ko akum musabaga munu yere fulen ni nyenni be demisenu bila konkuru la qur'ana la no be to kakado takadoma kon nimbe dusukun demisenu ni dusukun kalasi baliya de lamo ko be jine de do demisenu dusukun kono abu no dusukun kalasi baliya de lamo akwa manka ke Sheikh Albani sonnentama akwa ale ko manka ke abe jinya kanu de do demisenu la depuis fitinu ka dusukun kalasi doya demisenu dusukun kono donc ambe min fo Qur'ana ko ni Qur'ana kalawna ni wajilun nunu kake ala kama ko de nunu fana keto kana ke jinya nyini ni dumuni koye ambe min fo karamba yo oyode ako fulana e juma ko bo obe ko kelende ko dugu mo fana aka labbe sangosa akataka dugu la sinya kele ka wajilu labbe dumunu be tobi bo sangosa naye donde kerekerea sangosa ni odo insera akalo kerekera de babolo adon kerekera de babolo sangosa na sera dugu mo be nyogon soro ka dumuni tobi o kera feti ni salle we bidani haramwe o tebe islamia sara la de parce que fete ali idu akoro yede ni ye don sigi domi na be sagi kana sanyele masalima na ibe ko inke o kera salliye o teddaga o ye bide o ye haramu ye donc na ya sura ma don kerekera la kaloma kerekera la mais abe ke jamaye kata o yere ye ko kelende wajulu inka kata dugula duraka tawhid fo mo ye sanyele ma wati min na ya soro doro doni ko nyuma abe fara nyonga ka betaka dugula abu waju abe tawhid fuye abe sunna fuye ala fahamu salafu salih dumuni ko kana yola nafulo ko kana yola katake ala kana muka sage basi tola ne ka dumuni faraw fanaka dumuni tobi ni fion ni donde sigira kalunde sigira sanyele ma sanya ba ko ye haramu ye bidai o donna feti ni salli kono shaykh salam bun tamiya fana ko ka kitabu kono اختلاف صراط المستقيم في مخالفة أصحاب الجحيم أكو صليت سلامو بولو ني أو سونغالو تاتي أني أو مين الله يا كانتيجتا أني دوغو كونتا جمع كون نونتي ني مغو يفتني صلي شيغي يبيريا كي يحرمو كاتب سلام يا سريالا أبي حكيتو كوات ها bon ko mo koroba men abe sambi segini kola banata la de mimba bali sunna menna sunna korosilala sumba de ko aballafu no ya keraye abe itiamu ke mure boke makoro na ire yado ni sunna sumba de ko abe torala sama o ka mure boke subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sanale kata tungala aye mori bara wude keya kata tungala mori menye bara kaye aya sara mori uka jurudo tora alela ale tale tungala sisa dina famura sunna famura mori ka juru mimbe alela aba sara hari biwa ibn Semina rahimahullah akon nunu na nyogona nyininkara ula ni mogo min tara kolon fili nafe aye kolon fili ye aka juru tora ila me enana do ko kata kolon fili nafe atebe ka kolon fili nasara atebe inano urdo ibe wori nke chogodi ako iteta wori indi kolon fili na inna ma e fana te tonai iba saragati de eba boy bolo ite saragati parce que ante tono fula fara nyogon kan nafa fula fara nyogon ka e fana bolo e tara kabaya ka barakiye ka fo ikatoni wori mfana ye nafa fula te fara nyogon ka yibolo har ni te ta ale adama te daga ikata di alema me akana to e fana bolo
adi mo doma ado hera sira dola ate toy fana bolode ado hera sira dola donc bino simera mahula ni nyongona ya jabi ni chogodela donc amba fo ni tigi fana ye wori kana adi mori matuguni kana dama me e fana kana tona ye ado hera sira dola ka kishi kabwama aka finu be bo chogodi muso be chen bo ko do ko information militaire ko nulu ba kono nu tara yoro do la ko ba fo ka furalike donc ba fo beki ka fini de bo fana farikolo furakere be ube ka yoro fura te bu nit ko ni tara furakere yoro la ki farikolo furake mana ni tara docteur fe munum bu furake ko ba fo eki ka finu bo ko be chogodi o minye che nyogona che ate daga ka lawra laje don ke ba ko ni sugun imma ko be docteur ma ko be yoro min nay farikolo la yibode bo akabara na kayeli kada o yoro la darura hake amma ko bi ka yoro minna ale ka yeli na kabara akada odela ni abese kada ola minni bana sugu do de be ela fo finu be de kabo o ye darura basitika mo hari ni sunendo atika sunchinya donc ni darura de do ko fo e ka finu be kabo bana sugu min bila tenya fo fini be de kabo o ye darura ri ad daruratu tubihu mahjurat donc ate fenki ka sun fanala ni hari ni darura musema ulu bese ka yoroni dobo e farikolo la ku ka barate me etara docteur min fe bana de be ela har ale makobe yoromi na bese ka da wala de me ako ale toke foiki ka fini be de bo docteur wore fana te ni e bese ka te bana ika bana furake ale fe ni ninte darura do ika toujours akera darura yima ni ka fini bo basi tika ni darura de nananai bo ko do ko misiri jotola ko ye misiri dingase ka fendo de do misiri koro ko femmindo o ma fo misiri sallibe chogode na ya soro suude do kaburu na be misiri kono sallite saha kono me na ya soro kaburu mbo fo dugu koro misiri duguma de bo misiri jolendo sanfe kaburu mba aywa akoro de sallibe saha misiri kono me na ya soro ni kaburu de rabe misiri nyere de kono sallite saho misiri kono na ya soro fengore min do komi sabe nu fe nulu de do yudo misiri koro mi nyudo kora fulanka fa na junubu bode la me misiri salli fentala bo ko muso min be bolo abanna ka hijabuta bo koni eye hijabu masirile nunu sako dama puru sani ani hijabu ewa sobe nunu kadeli obe chogode aja ko lembi ka de folo ki muso wajibi aka hijabu ta hijabu yala ka wajibi de koy hijabu ta hari sunna hijabu ye wajibi de qur'ana kono hijabu ye wajibi de ci den kadita salen kono mogo ye mumini muso de islam muso de wajibilen be kare ka hijabu ta har ni ce mi nyamra nay a wajibra yire de ka donc a wajibiya aka hijabu inde do no siminu nyinin kana nyona ma ni muso banna ka hijabu do akoy ba wajibi aka hijabu do na banna ka hijabu do ka boy fana ka bali boli de la kato sokono afana kana bo akato sokono asori so nyode me kana hijabu masirilen kala na beta mogo were ka muso trompe nay na ya soro ye mogo ye ibe kin kono mogo bi laje mogo bi ka demba ya laje nu ye hijabi masirele nye ala mogo were ka muso be se kata ladege hari karasa ka muso fule ni hijabu de bala abe mogo were ka muso cinya bolo ka wali cew fitna tenema de iba wajibiya aka hijabu de ta ube akato sokono
koni ye saliji ta kanyame sogo do sahalendo kide nyinin kada aneta wadda min luhumil ghanami qala in shita ko yala nanye basogo anyodo an ka saliji talen ko an ka saga an ka saliji ka kuna kadi sinu fenti ka salila ko aneta wadda min luhumil ibli qala nam ko yala nyame sogo nanya adu an ka saliji talen ko an ka saga an ka salika ko kuma sahalen nyabo sogo duni be saliji tiya mu